Abinata ni shi janvara file kono sigi ibi janto ala nyonte ni ichi be amona chira maona foku yitu kachi na yela machi lagoshi iyo la seyera manega kanya mwa sana bisababe aka kono wari jamana kwenda na nuwati na kaufuka wali mando malikono ani maliko kanya mamnu sigi mekanya manda Sherifa TV ja kanso fe jango kabo kuna siri na kumbana katima kuna fune jerefe ka fa ibana kuna fune wati seleye ninje Kabeni Jumado, je crois que l'État a nouveau la samba flani mkono wora ye Mali Islam tonga franya watu ambao conseil Islamique du Mali Manyema Mali Islam Medina nyema ukaje kuluba groupement de leadership du Mali Manyema Islam ya demeton anasa no joran fana ankara mo ase de Sheriff Ousmane Haidara kasangane akatama ye kono wala jamana konana ayi Juma Seli bara unyana maya Imam Bakari Konate ale chwala misiri kono mimbe avenue 8 de Trècheville konana kala dona ka fo zamzam yuna anno fa mo osira ka beneganya tane fla sanga bisababe akan o kalaba ka kumbe no kododo bunyane karama kono misiri kono mele kulu maufe ninga sura ko senza katane aye misiri kona na Juma Seli bara ekonomi ni akutubakera Imam Bakari Konate yerefe chide krengerna Sheriff la TV tokola ode buya jagili kulubali abella kali Amadou Kamara defe Mali al-Islamé nyema uka tomba Haut Conseil Islamique du Mali Manyema Mali al-Islamé dine nyema uka franyoka jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Islamé de meto Ansaru Nyejoro aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara be Côte d'Ivoire kasangani aka o klefla tamaye Côte d'Ivoire jamana kono ladala aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara ni Islamo jera ka Juma Seli nyogon fe Trècheville Juma Misiribala nafleni avenue 8 la aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara ana tamanyon usera ni Juma Misiri bayina ka beni negenye tani fla temene sanga bisabaye u bisimilara ko labeni jekulu maufe ka soroku sensen ka donu ye ni Misiri bayin kono kata Almami Bakari Konate ale ka kutuba o lamen ɲɔgɔn fɛ kutuba in banen ko Juma Seli baaraw bolodara Juma Seli baaraw banen kɔfɛ bonya ni karama dira aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara ma aka dugaw sanuman kɛ ka ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire al-Silamɛw ma o bɔlen kɔ Mali al-Silamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali Manyema Mali al-Silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru Ɲɛjɔyɔrɔ aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara a n'a ka taamadenw y'u kunda Ala ma hinɛna Cheikh Anzumana Konate ka denbaya la n'ale tun ye Côte d'Ivoire al-Silamɛw olu ka jɛkuluba n'o ye Conseil supérieur des imams de Côte d'Ivoire bakurubala kozim o ɲɛma kɔrɔ don u taara bisimila minɛ a ka denbaya la kumana min aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara a n'a taamaɲɔgɔnw u bɛ ka bisimila nin du in kɔnɔ ala ko sumakanw ani zigiri dumanw olu kɛra ka aseyeda Sheriff Ousmane Madani Haidara a n'a ka taamaɲɔgɔnw bisimila Ala ma hinɛna Cheikh Anzumana Konate ale ka du kono wanano aluma Haidara yewa no bo rasulala Muhammadu Kanibagalomo ale fana bena wuli ni Muhammadu ye no bo
bisimilali baaraw bannen kɔ imam Abubakar Konate ale ye a kanu ka kado belebele labɛn k'o di a Seyɛdɛ Sherif Usman Madani Haidara ma. A nisɔndiyalen nin bonya ni nin kunbɛnniko ɲuman in na Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma, Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛdɛ Sherif Usman Madani Haidara a nisɔndiyalen ye foli ni barikada ni waleɲumandɔn ye kɛ ka ɲɛsin Sheikh Anzumana Konate ka denbaya ma ka bɛn ni kunbɛnniko ɲuman in ani karama min tara ka ɲɛsin ale an'a ka taamaɲɔgɔn ma. An b'a jira u la k'a fɔ ko a Seyɛdɛ Sherif Usman Madani Haidara a ka nin taama in kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ. Fan o fan maaninfinw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bisimila nisɔndiya ni munɲamuɲa kɔnɔ. Baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni dugawu sanuman kɛlen diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ye. Nga yerele mange do bi alemu wala dolina amin. An bɛ segin ka na faso Mali kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛ belebele baara min kun labɛn bɛ Mali jamana tunkarandenw tɔgɔ la ni a kun bɛ ye a tako filanan hukumu kɔnɔna na deuxième édition du Forum international de la diaspora a baaraw kuncɛra ka bɛn ni sibirido kalo tile 18 san 2026 ye Centre international de conférence de Bamako CICB kɔnɔ. Tile saba hukumu kɔnɔna na nabaw ye hakili falenfalaw ni hakili jagabɔw jijalo kɛ ka ɲɛsin u ka lahala mɔ minnu labanna ka bange ni laɲiniba 25 bɔɲɔgɔnko ye minnu ni u donna bɛrɛ la a bɛ se ka kɛ sababu ka soɲɔgɔya ani lakana ta ka ɲɛsin baara kɛtaw mɔ minnu bɛ laɲini Mali jamana kɔnɔdenw fɛ n'u o taa bɛ dahirimɛ ɲini na jamana kɔ kan ka ɲɛsin faso Mali ma. Mamadu Bɛni Sherif Usmano ani Nuhumu Kone olu tun bɛ an ka jɛ ka ɲɛma dɔ ka sɔgɔlen fɛ. Minisiriso minnu ɲɛsinnen don Malidenw kunkanko ɲɛnabɔli ma, Maliden minnu n'u sigilen don jamana wɛrɛw kɔnɔ, u ye forum belebele dɔ sigi sen kan tile 3 kɔnɔna la. Baarabaw ni ɲɔgɔn ye baw kɛra. Minisiriso in baarakɛlaw ka fara partenaires kan ani Maliden minnu sigilen don jamana wɛrɛw kɔnɔna la walasa fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ cogo min na Maliden minnu bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔna la n'u bɛ fɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ an'u ka musakaw olu bɛ se ka don sira ɲuman fɛ walasa tɔnɔbaw bɛ se ka bɔ a la k'a ɲɛsin u yɛrɛ ma ani k'a ɲɛsin jamana ma. A baara kuncɛli kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni sibirido juillet kalo tile 18 ye. A kɔnɔna la laɲiniba 25 de kɛra. Y'a fɔ cogo min na jɛnajɛ kuncɛra baara kɔnɔna na hakili falen na hakili falen caman kɛra. An ye mɔgɔw wele k'u ka hakilina dɔn. An ka tɔngarankew fana nana ka kuma u ka laɲiniw ye minnu ye olu fana y'o fɔ. Donc a kɛra hakili jagabɔba ye. O kuncɛra ni laɲini caman ye. An bɛ se k'a fɔ a laɲini n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan laɲini 25 de don. Bon o 25 in a bɛɛ la principal ye mun ye o ye ka kow nɔgɔya walasa an ka tunkarankew ka se ka na baara kɛ Mali la walasa n'u ye musaka mun sɔrɔ n'u ye nafolo mun sɔrɔ jamana kɔ kan u ka se ka na baara kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a kɔnɔ. N bɛ misali ta. A y'a ɲini laɲini dɔ fɛ laɲini dɔ kɔnɔ ko bankuw fana ka facilité dɔ k'u ye. Bankuw ka guichet dɔ dayɛlɛ n'a m'a fɔ ma tunkarankew ka guichet c'est à dire que ka service dɔ dayɛlɛ mun bɛ tunkarankew kunbɛn nafolo bɛ minnu kun nafoloba tɛ minnu kun k'u dɛmɛ k'u bilasira walasa u ka na u ka usines dayɛlɛ walasa u ka na u ka investissement kɛ Mali la. Laɲini filanan laɲiniba filanan a ɲinina Mali gouvernement fɛ ani Mali administration Mali ministère fɛ u fana ka fɛnw nɔgɔya administration sira kan ka a to walasa an ka tunkarankew ka se ka na ka papier sɔrɔ ka sɔrɔ gɛlɛya ma don a la ka papier sɔrɔ facilement k'u ka entreprise dayɛlɛ. Aw bɛɛ b'a dɔn ko yan n'i bɛ entreprise dayɛlɛ Mali la i bɛ passer API fɛ. Donc a ɲinina laɲini dɔ fɛ laɲini dɔ kɔnɔ API fana ka nɔgɔya kɛ an ka tunkarankew ye.
ni forum ba ta ko flana mu tumbe sena na la bena ministry so fe mu nyeshine no malido ma munu sigile no jamana waraw konna la recommandation no e la inimba o mugan duru tara o munu talen fleni ministry e ayira ka fo fere ni dabalu bebe tige wala sa ni recommandation nunu ka se ka do bala nama ya ka fo olu de bena ke sababu mun ba to malide munu sigile no ko ka musaka munu nu ba bla kana wala sa ka barake mali kono olu musaka nunu ka se ka garantie ani u ka se ka deme. Oui, Kosobe, tout d'abord, je suis Kosobe ni hakil naina, parce que le Premier ministre est malé, Ramina Kena Denfake, parce que le ministre de malé l'extérieur est no Moussa Gataer, ne bisa ka fo kle saba bara kono jigifa chama soro la kono, parce que bara menu kera kuma menu fora abe jigifa donc abe nimisi wasa, donc ma ambe do ke ka bara ka tola, pour recommandation menu bora ni konna la, u ka se ka walia, min taraka nyesi kofe jama malien menu ni ambalma menu sigaro bembe mali kofe la kofe jama na mba fo le malien établi à l'extérieur, donc pour que nos recommandations sera ka walia fait menu fora be se ka sebentia comme ayre misalia dama do e keneka no e ambalma malia menu sigaro be ko fe jamano mo sera kana bara menu buluda ka bara menu ke no ere exemple projet la salle kono donc lu be jigi fani jigi semay mais recommandation na amena appui le ka menu fora akana ke recommandation do mi metable la plan car kono aka ke kuma wiye jigi seke kuma wiye menu be se ka walia ni kofe pour que malien be se ku yere yi menu fora ka se ka nani investissement ke jamana kono ka se kana barabo buluda pour que ambe wari chimi blakana ambe na folo minum blakana kana ke na folo bla droit aka ke amba blakana de minum ka se ka fendo kala ka baraka la ka bama yela makala pour que se ka kodo ku yere donc ne be se ka fort dans l'ensemble vraiment an jigi sigi abe mo jigi fa donc ma to ya lawale ya lidi en Manchester ka ni jamana nyamo fe minum fora ka se ka lawale pour que ambe se ka fendo ke jamana e chukumina an nambe ko fe jamana la Kosobe o recommandation na wi vole do jatimine ni jatimine ma kadi maliden chama kana baraw boloda ka baranya blaw ke jamana kono ya ka baraw ke mais aketugo jumantu kono aketugo tu kono butado bena chugomina o recommandation menu fora siraw de bena blasenka pour que ni hakilna bila ni ba fa kana ika baraka chakeda dale malla ou bien ni yera ni chakeda dale mandie men na folo bi bolo ba fa ka la bara pour que ika se ka nafa sorala abulu be walia donc en bolo nu ou sera ka recommandation nu walia ni bebe se ka latiga kono amala donna ka fo bara in kuncheli keneka opérateur économique chaman tumbe a keneka u beyu ka nisoja ira mamunu fana nana a bara okumun kolnala u beyu ka nisoja ira ka kenyani forumu yere a labanko nyumaye u labana ka nyini anga jamana nyemo fe ka fo layini ba mwan duru munu kelen fleni u ka se ka do bala wala sa layinu se ka sabati talike seko ni dongo bona kunka balani dogo kun ona dangana maya o minye seko ani donko o lawaliyali baraw yeni abeye atako gale okumu konana koma festival balani dogo kun abe damine kabene juikalo klemwa ani shegi kata kunje utikalo kle flasamba fla ani mngono woro Stade 26 Mars Udala Bamako konana kibaria adira bara en labeba ofe kasangani kunofondi kenedo yemi nyanamela palais de la culture Amadou Ampateba o konana kabeni jikalo kleta anulu vla samba fla ani mngono woro yi angaje kanyamada suralomfe ni folife ne balani seko ni dongo temene kofe buguna tige tamasiyɛn do a bɛ sirali kɛ dɔfɔ la manefinw ka tariku buna kunkan jamajɛ kunnafonna de do maaw faralen ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ɲɛnajɛfɛn do o de y'a to festivali belebele labɛn mɛ a cogoya la o ko min ma balani dɔgɔkun min na ɲɛnamaya Bamako Mali jamana faaba kɔnɔ k'a daminɛ juillet tile 28 ka taa bila août tile 2 sanba fɛn 26 o natɔ Stade 26 Mars dala kura dɔ ye an bolo an bɛna min kɛ Stade 26 Mars da la kalo in tile 28 juillet kalo ka taa bila août kalo tile 2 la festival in a bɛna bala la ɲɛnamaya an ka laɲini ye ka se ka bala kɛ fɔlifɛn ye min n'a bɛ se ka Mali drapeau kɔrɔta diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na an fana ka kɛ Mali sigi fɛn dɔ ye min bɛ Mali tamasiyɛn yɛrɛ yira
o sababuya ye ka da kan an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ balani Mali ni yɔrɔ bɛ a labellisation na Mali ni Burkina ni Côte d'Ivoire de ta don. Jɛrɛjɛkulu minnu ɲin donna nin kɛwale in labɛnni na o bɛɛ lajɛlen hakilina ye tare ni ka laban k'u ka nisɔndiya ani farifunu yira ko baw balani ye ɲɛnajɛ fɛn ye min bɛ kan caman fɔ wa a bɛ farankanɲɔgɔnna kɛ maanifinw na bɛn ani kɛlɛɲɔgɔnya o ɲini hakilinaw ye. Bala dɔgɔkun fɛn ɲumanba k'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko bala ye fɛn ye a bɛ kuma di i b'a fɔ adamaden bɛ kuma cogoya min na bɛɛ n'i ka kuma cogoya de don ni miyanka kumana a ka accent i b'a dɔn k'a fɔ nin ye miyanka ye ne ye bɛlɛduguka ye ne bɛ ka kuma caman b'a dɔn k'a fɔ nin ye bɛlɛduguka ye a bɔra bɛlɛdugu ani Segu accent fana tɛ kelen ye dɔɔni ni maninka kumana o fana bɛ maninka accent bila ka maninka kan kunna bala de b'o fɔ kuma o ye fɛn ye fɛn min kan ka don bala Mali kɔnɔ fɛn min kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kabi lawale bala fɛn dumanba an sɔnna ka an sen don baara in na walasa baara bɛ se ka ɲɛ cogoya min na n'olu y'a bala ta k'a sankɔrɔta an ka kan an bɛɛ lajɛlen ka kan k'an bolo don a kɔrɔ k'a kɔrɔta bala bɛ mɔgɔw waaju a bɛ mɔgɔw bilasira a bɛ sɛbɛ dusu don mɔgɔw kɔnɔ bala ye foli ye min bɛ maanifin si kun wuli k'a jɔ hali bi Ala ka barika don jamana kɔnɔ Ala ka sutura don jamana kɔnɔ Ala ka bɛɛ don jamana kɔnɔ ne bɛ se dɔnkili la n tɛ se kuma caman na an cɛ ani baraji Ala k'an bɛn kelen ma Ala k'an funu fɔ ɲɔgɔn kɔ hakɛto bɛ nin ka sɔli Ala Mahamadu. Palais de la culture Amadou Ampateba o ma ɲɛma a ye balani dɔgɔkun hakilina in sɛbɛkɔrɔ fo ni ka laban ka hakilina tabaw fo k'u tari u ka hakilina in na k'a yira k'a fɔ a na kɛ sababu ka maaw kamaru ɲɔgɔn na kuma ɲɔgɔnw ka tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ fɔlenfɔlɔw ka tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ seko ni bunakun kan a ka ja ka ninkura fiyɛ ɲɛnajɛ fɛn na min jɔra ka bon kosɛbɛ faso Mali o seko ni dɔnko walankatali baaraw la. An ye nin balani dɔgɔkun in kɛ festival ye festival min ni Mali bɛɛ de bɛna a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ bari a ka bɔ balaniw na an tilara ka don dɔ fana kɛrɛnkɛrɛn a kɔnɔna na min ye foroba don ye Mali ye culture caman de ye a caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ tamasegi bɛ yen bɔbɔ bɛ yen sɛnɛfɔ bɛ yen miyanka bɛ yen fila bɛ yen donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ yen o kuma don dɔ fana kɛrɛnkɛrɛnya la min ni a kɛra denmisɛnninw ye a kɛra tamasego ye a kɛra kɔrɔbɔrɔ ye a kɛra siya o siya ye o bɛɛ bɛ a yɛrɛ sɔrɔ nin don in fana ɲɛnajɛ kɔnɔna na mais nin bɛɛ kun de ye an ka ɲɔgɔn kunbɛn ka dakɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye n'o ye k'a fɔ an bɛɛ ye sɔrɔsi ye bi sɔrɔsi gɛrɛgɛrɛw de sigilen fana filɛ nin ye yan nɔ k'a fɔ n bɛ to k'o fɔ n ka fɔ kɔnɔna la acteurs culturels b'u ka nafolow de bɔ ka don nin baara ninnu na k'a yira k'a fɔ hali n'an ko an bɛ kɛlɛ la anw bɛ fɛ ka adamadenw nisɔndiya k'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ balolen k'a yira k'a fɔ ko activités bɛ continuer donc je pense que an ka ministre n'an ka président y'o de laɲiniw k'an fɛ an b'o hakilina kelen de kɔnɔna na. K'a daminɛ juillet tile 28 ka taa bila otukalo tile 2 sanba 2026 nabaw o tɛna ɲɛnafin folisen dumanw nisɔndiya ni farifoni o tɛmɛnen kɔfɛ somɔgɔ sama caman na sɔrɔ o fɛ ka sanga ni baara in bolodali ye baw seko ni dɔnko cɔla juwafiyɛ baw fɔ ka se barolasigiw ani kalan bolodaw mɔ ka fara o n'u ɲɔgɔn caman kan o bɛɛ lajɛlen na kɛ nin baara in kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni segi ni kunnafonidilaw ye a baaraw kuncɛla ni balani duman o kɔngɔnni ye nabaw ye min cɛrɔtigɛ la ni dɔnse dumanw ye. An bɛ to hali bi kunnafoni kɔnɔna na k'an kun da kɔnɔbara jamana kan dancɛw tɛmɛnen kɔfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ agence Chérifula voyage ani waleɲuman dɔn ka kan bawo agence don min ye a jɔyɔrɔ fi kosɛbɛ eji o ɲɛnamali ani o labarali baaracogo ɲuman na Mali jamana kɔnɔna na o bɛ kɛwale ye min bɛ seereya san o san ka sanga ni o ka wulikajɔw ni baara kɛcogo ɲumanw ye f'a ka se umura san 2026 o labɛn cogo ɲuman olu bɛɛ lajɛlen bɛ o baara ɲuman ni k'o danganamaya hukumu kɔnɔna na n'i ye a ta k'a lajɛ jaabi ninnu faralen ɲɔgɔn kan a bɛ sɔrɔ ka bɔ baaraw la minnu bɛ boloda ka sanga ni maa caman ka wulikajɔw ye maa dama ijidenw yɛrɛ olu ka faamuyali cogo bɛ ye a la f'a ka se o ka ɲɛminɛkalaw gidiw olu ka wulikajɔw ni o ka baara ɲɛdɔn ma hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka ɲɛmada dakuruɲɛ fila fɛ min sɔrɔ la ka lase Asedi Aruna Rashidi Aidara fɛ ka sanga ni o baaraw ye.
Groupe Chérifien ale entreprise caman bɛ a kɔnɔ a bolofara dɔ ye agence de voyage ni o ye Chérifla agence de voyage ni hakilina nana an na ka a sababu kɛ munna hiji silamɛya senba dɔ don o la o kɛcogo ɲuman bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw bolo cogoya min na ka Madina ziyara kɛyɔrɔw nɔgɔya mɔgɔw bolo cogoya min na Maka hiji baara kan ka kɛ cogoya min na ka adamadenw na lafiya hiji kɔnɔ ka a baara kɛ ni mɔgɔw ye ka ɲɛ i n'a fɔ Alakira ye a ɲini cogoya min na i n'a fɔ a b'an ka kitabu kɔnɔ cogoya min na hiji yɛrɛ ye mun ye agence in labɛn kun ye silamɛ ɲuman bɛɛ bɛ se ka o baara faamu cogoya min na hijiw bɛ se ka kɛ hiji minɛnen cogoya min na agence in dayɛlɛ kunba dɔ ye ka mɔgɔw ka bateau kɛcogo ɲɛ u bolo ka u dɛmɛ a baaraw la ni nɔgɔya sugu bɛɛ lajɛlen inshallah le 4 nata ala sɔnna groupe Chérifien mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka umura ba dɔ organiser a baara kan ka kɛ jamana damadɔni kɔnɔ Maliens b'a la Ivoiriens b'a la Guinéens fana b'a la nin bɛɛ de bɛna taa fara ɲɔgɔn kan Maliens bɛ bɔ Mali la Ivoiriens bɛ bɔ yan nɔ o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn kunbɛn Madina ka se ka umura in baara kɛ a labɛnba bɛ an bolo cogoya min na ni u bɔra Maka ka se Madina ma u lafiya cogo an kɛlen don ka jigiyɔrɔ ɲɛnɛmaw ɲini u ye hôtel 4 étoiles do munna u bɛ se ka jigiyɔrɔ la yɔrɔ min ka surun Alikaba la bateau seli wagatiw bɛɛ la u bɛ se ka misiri sɔrɔ teliyara cogoya min na ani bateau bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na an kɛlen don ka guide ɲɛnɛmaw fana labɛn minnu bɛ yen nɔ u ye san caman kɛ u bɛ taa Maka hijiw la u bɛ taa Maka umraw la olu de bɛna bila nin jama in ɲɛ ka bateau kɛcogo ɲumanw yir'u la ka yɔrɔbaw fana yir'u la yɔrɔ minnu ka bon i n'a fɔ Madina ziyara kɛ yɔrɔ caman bɛ yen a fɔlɔ ye jumɛn o ye Alakira yɛrɛ ka misiri belebeleba ye sallallahu alayhi wa sallam Masjidu Nabawi o bɛna ziyara daminɛ o kɔnɔ a babu salamu bɛ yen nɔ ziyara bɛna kɛ o la ka se Alakira ka minibaru ma kira ka minibaru a tun bɛ jɔ yɔrɔ min na ka kutuba kɛ o bɛna o fana ziyara ka bɔ yen ka Rawdatu Sharifa ni o ye Alakira ko a ka hadisa la ko yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔgɔforo dɔ b'ale ka so ni a ka misiri cɛ ko o nɔgɔforo in bɛna fɔ alijinɛ nɔgɔforo o la o yɔrɔ in mɔgɔw sen bɛna jɔ o la ka ziyara kɛ o yɔrɔw la ka nafilaw seli n'i ye duwawu kɛ nin yɔrɔ ninnu na a ti bɛn a ti bin dorohi rasul Alakira kaburu fana bɛ o yɔrɔ la o bɛna ziyara k'o la ka fara Abubakar kan ka fara Umaru kan o bɛna olu kaburu yazura o kɔfɛ babu bakiya bɛ o bɛna o fana ziyara ka fara babu Jibrila kan ka fara babu Nisai kan ka fara babu Aliyu kan babu mun tɔgɔ dalen don Seydina Ali la o bɛna nin bɛɛ ziyara nin bɛɛ bɛ Alakira ka misiri kɔnɔ an bɛ nin waati mun na parce que kira ka so ka fara ka misiri ka bi a bɛɛ cira ka don ɲɔgɔn na a bɛɛ bi kuruba kelen kɔnɔ mais i bɛ se k'a dɔn nin ye cogoya min na fo mɔgɔ de ka bila e ɲɛfɛ ka nin ziyara kɛ yɔrɔ ninnu yir'i la nin ziyaraba in bɛna k'an bolo Madina ka b'o la a belebeleba dɔ ye jumɛn fana ye an bɛna Bakiya kaburu la ka na ziyara kɛ yen Alakira den minnu bɛ yen nɔ ka fara a mɔdenw kan ka o kaburu yira mɔgɔw la a dɔ ye jumɛn ye Muhamadul Bakir ale dalen don Bakiya o kaburu na yira mɔgɔw la ko nin ye Alakira mɔden dɔ ye a bi yan Jafar bun Sodiku ale fana bɛ Bakiya o kaburu na yira mɔgɔw la Zeinul Abidina o fana ye Alakira mɔden dɔ ye o fana kaburu bɛna yira mɔgɔw la ka fara Fatimatu bintu Asad ni ima dɔw la Seydina Ali ba Alakira yɛrɛ bolo ye kaburu den mun sen ka tila k'a da kaburu in kɔnɔ a ɲini Ala fɛ ko Ala kɛ ne Muhamadu kama i k'a kɛ kira tɛmɛnenw kama n bɛna musoba mun da i ka hinɛ la ni ale de ye Alakira yɛrɛ lamɔ ni o ye Seydina Ali ba ye alayhi salam an bɛna ziyara kɛ o kaburu la an bɛna ziyara kɛ o kaburu la Bakiya ka fara Alakira denmuso minnu kaburu bɛ ka fara a muso caman fana bɛ yen nɔ minnu kaburu bɛ Bakiya kɔnɔna na ka tila ka fara Usmana bun Maz'un ni o ye Alakira terikɛ ye a jɛɲɔgɔnkɛ don sahaba fɔlɔ minnu tugura Alakira kɔ ka taa Madina ale bɛ olu la wa sahaba fɔlɔ minnu fana fatura kira bolo Madina ale ye o cɛba dɔ ni kira ye a da o yɔrɔ in na ka tila ka gabakuru dɔ da o kɛrɛfɛ k'a fɔ n teri e b'i da yan an b'i sɔrɔ yan nka min nin bila yan an ka se ka i yɔrɔ dɔn na i ziyara an bɛna taa jɔ o Usman bun Maz'un na ka o fana ziyara o kɔfɛ fana Imam Malik ale bɛ Bakiya an na o fana ziyara ka fara kira denkɛ kan ni o ye Ibrahima ye
ale fana bi bakiya o fana na ziyara ka fara Usman ibn Affan o fana bi bakiya o na ziyara a mɔgɔw ka ca n'an ko k'an bi jɔ nin tɔgɔba in bɛɛ ka an ti bɔ yan nɔ ninnu bɛɛ na ziyara bakiya n'an bɔra yen nɔ an bɛna masjidu Ali la Seydina Ali ka misiri o mun bi Madina o bi ziyara ka tila ka fara masjidu Kuba kan alakira ye bonya minnu fɔ Kuba la ni o ye alakira yɛrɛ ka misiri fɔlɔ ye a ye misiri fɔlɔ mun dayɛlɛ Medine o bɛna ziyara masjidu Kiblatain o fana bɛ yen nɔ kɔrɔn fila misiri o bi ziyara ka fara Jabal Uhud kɛlɛ la ni silamɛ caman seri suyaraw la ka se alakira binakɛ ma Hamza ka fara sahaba caman kan o fana yɔrɔ fana na ziyara mɔgɔw fɛ ka fara masjidu Abubakar ani masjidu Gamama ka fara ziyarakɛ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛna ziyara mɔgɔw fɛ Madina inshallah o labɛnba b'an bolo ni imra in na Madina alhamdulillah ni ziyara ninnu banna Madina salamu dilen kɔfɛ alakira ma an bɛ labɛnw kɛ ka ihramu ta Madina ka continuer ka na Maka ka an ɲɛsin Alikaba ma ka na imra baaraw daminɛ o yɔrɔ in na an bɛ don ka Alikaba yɛrɛ ziyara fɔlɔ ka tawafu kɛ ka bɔ yen ka taa Sɔfa ni Marwa boli alakira bangena yɔrɔ mun na Maka o ni Alikaba yɔrɔ man jan kosɛbɛ bi o kɛlen don maktaba ye nka mɔgɔ caman t'o yɔrɔ dɔn nka anw bɛ o yɔrɔ dɔn ni an bɔra nin baara bɛɛ la kira bangena du yɛrɛ mun kɔnɔ a bangena so mun kɔnɔ an bɛ taa ziyara kɛ o sow la ka sɔrɔ ka bɔ o la ka na hôtel la hôtel ɲɛnamaw fana labɛnnen don mɔgɔw bolo mun na séjour bɛ se ka ɲɛ u bolo u bɛ se ka lafiya cogoya min na o kɔfɛ ziyara kɛyɔrɔ caman fana bɛ Maka a dɔ ye jumɛn masjidu jinnu ni o b'a fɔ ko alakira ye baya di jinɛw ma misiri mun kɔnɔ o b'a wele fana masjidul Baya wele tɔgɔ fila bɛ a la suratul jinni jiginna o misiri de kɔnɔ ka kira to yen an bɛ o ziyara kaburudonba dɔ fana bɛ Maka n'o b'a wele ko Ma'alat kira somɔgɔ caman bɛ yen nɔ a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn an ka Seyida Khadija ni o ye alakira furumuso ye musoba mun ye alakira dɛmɛ ka nafolo d'a ma k'a yɛrɛ ninkun d'a ma ka fɛn bɛɛ di a ma o musoba in dalen don o kaburudon in na an bɛna o musoba in ziyara ka tila ka Seydina Ali fa ni o ye Abi Talib ye Bun Mutalib o fana dalen don o yɔrɔba in na an bɛna an jɔ Seydina Ali fa la ka o ziyara Jabal Nur o fana bɛ Maka ni alakira kun bɛ yɛlɛ kulu mun na ni o ye silamɛya madarasa fɔlɔ ye ni kuranɛ aya fɔlɔfɔlɔ jiginna alakira kan ye Ikra o jiginna kulu mun na an bɛna ka yɛlɛ o kulu la ni an ka taamadenw ye ka o ziyara. Ni fana bɛ kɛ sababu ka dansigi bi ban ha kunnafoni n'an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bɛn tuma ɲɛ kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ɲɛmaa minnu sigilen bɛ ka ɲɛmaa da Cherifa TV ja kan so ma k'a fɔ Ala ka hali bi dɔgɔkun tɔ ka daminɛ hɛrɛ la k'a fɔ Ala ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔ fo ka se diɲɛ fan 4 bɛɛ lajɛlen ma a k'an mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.